dɔgɔkun tɛmɛnen Mali gouvernement ani jɛkulu maramafɛntigi minnu n'u ye tigɛ bila bɛnkan sɛbɛnna san 2015 u ye lajɛrɛba kɛ Bamakɔ. Fuseni Watara ni kunnafoni di gafe min bɛ yen n'a tɔgɔ ko le hɛrɛ n'ale y'o ɲama ye an k'ale lamɛn ni lajɛrɛ in kun kan. Rébellion ɲɛmɔgɔ ni o ye sema ye olu tun ye réunion ba dɔ kɛ Kidal mois de juillet tɛmɛnen na. O tuma o réunion ba sen fɛ u y'a yira k'a fɔ ko Mali gouvernement t'a fɛ ka bɛnkan sɛbɛn in lawaleya. Bɛnkan sɛbɛn min bɛ boli bɛn ani kelenya seginni an ka jamana kɔnɔ. Ni tile duuru lajɛrɛ in senfɛ sa Mali gouvernement ani ni jɛkulu kofɔlen ninnu u bɛnna fɛn minnu kan. Badu Kɔba ale b'a da don la k'o kunbabaw fɔ an ye. Mali autorité ani groupe armé u bɛnna ko la u bɛnna k'a fɔ ko u bɛ maa 26 don armée la a bɛ kɛ maa 13 bɛ ta maa 13 bɛ ta. U tilara ka bɛn ko la fana k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ maa murutɛ ninnu cɛ n'u bɛ don an ka armée kɔnɔ n'u ka jala ka don. U tilara ka kumakan bɛn fana kɛ cadre minnu bɛ kɛlɛkɛcɛ ninnu bara n'u b'u dɛmɛ u ka baara la n'olu bɛ don an ka administration kɔnɔ olu bɛ se ka place sɔrɔ cogoya min na olu bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ cogoya min u y'o kuma kɛ. U tilara ka kuma wɛrɛ boloda fana n'o ye réforme politique institutionnelle c'est-à-dire ko bɛ se ka bayɛlɛma cogoya min na k'a sɔrɔ constitution ko ma don a la. Donc u y'o baara ninnu kɛ. Donc u y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu ma dabɔ dɔ wɛrɛ kama pour que lafiya ni lakana kana jamana kɔnɔ. Bɛnkan mun bɔra ni lajɛrɛ in kɔnɔna la a na kɛ sababu ye mun ye bɛn ni kelenya ye u ka se ka na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ donna nataw la. Sulɔ Burema. O tare parce que depuis waati jan ni ɲɔgɔnna ɲɔgɔn ye ma kɛ parce que gouvernement ni groupes armés ninnu fɛn dɔ de tun b'u ɲɔgɔn cɛ faamuyabali tun b'u ɲɔgɔn cɛ mais bi ni ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen na salle kelen na k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn ye an ka kuma fɛn dɔw kan walasa an ye bɛnkan min sɛbɛn Alger u ka se ka waleya cogo min na. Mohamed Ag Atayi n'ale bɛ jɛkulu dɔ la mun ye sema ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ bolonɔ bilala sɛbɛnw bɛɛ la a tɔ ye a lawaleyali ye u b'o de kɔnɔ. Les documents sont signés comme toujours, mais il faut commencer. Sisan kɔni sɛbɛnw kɛra an y'an bolonɔ bila an bɛ se ka fɔ alhamdulilayi nka an b'a lawaleyali kɔnɔ ka se ka fɔ ko sisan kɔni a donna ba la. Tile fila ni lajɛrɛ in kɔfɛ Tesit mara la an ka finitigilaka minnu bɛ Bamaciya walew olu taara bin olu kan. An ka finitigilakaw kɔni y'a yira k'a fɔ Bamaci maa 5 kɔni o ni tora nin ko in na min y'an ka finitigilamaw ye o maa 4 o ni tora nin ko in na wa maa 2 o joginna wa maa gansan 2 o fana ni tora nin ko in na. Nin kunnafoni min dira bɔlɔlɔ sira fɛ an ka finitigilamaw fɛ u y'a yira k'a fɔ wagati nataw la u na kunnafoni dafalen di malidenw ma. Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.